ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la saraga jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما دين شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فولين ولي ماندو وي اوديتي او من سولين شريف لا تي في لا وقتي بلا جلينا بي اغا واجولي كنه امبي باماكو واجولي كنه منو سيغرا ليلة قدر شو اغا نيما وي الله ني اغا سكان سينسي واجولي يروكا كسغاني ليلة قدر شو o hukum konnala an sensera ka se yoro mununa amno lude yirawla lela tukadri yere kera martikalo samba fla ani muganu worola bara kun folo kera yoro mina o de sabali bugu suguda an karamo Ustazul Fadil Suleiman Tugula ale wajili kene belebele sigi min sorola ale ka kene ka anga je anga nyama do fe ako mama be ki dara ala kala ki dara Allah taala la ala ka gino ma fe mama dana ya sabatira aka ala ko sunjara au ka wajibi كما كتب على الذين من قبلكم ne Allah taala ya shuke auka jagore kake auka wajibi iba fo manto mun ko na awne ya shuko luka wajibi ya chonye ne Allah taala ya ke awu mamadu manto kan te wajibi ay ko ina bani mu akul la allakum tatakun akulu su ingeli aw bina ala yasra yaso ni su ingeli aw bina nafaso abina ala ka hinaso abina yafaso yora jamana ngona ni manga wuro ni watina ko su ko nafatala ko barakitala awa ofana manga wuro na jamana ko ni watina mengo ni mi fiye ka tamedoro Allah ta'ala ta fo jonye ku ka fuike ko jonga hera bala ko ala ti saraloti John Allah ta'ala bo bla amrula ko jonga ke kibe nafa sorala adama de niya ke Allah ta'ala be saradima donc a fo ko barakite shuna a o kuma yeziri ne to do hakili tike ku ne imse ka fa yin dum kama me ka fo ko niya sunge ko baraki fu itala o ngalodi tamala dunya rabbi Allah shu ala ka jabi amin ya rabbi ala ka baraki hema ala ka dama amin وليلة القدر نعم أبونا أفسمنتيا الله تعالى يسبتي كذا على كرام عليه الصلاة والسلام واتي من سندرا على كرام عليه السلام على كرام يا فام منتوني أكون سولو كلتان لباسيا أي ليلة القدر أي يني أشوف كنلا كذا كسودنو شون من الله تعالى يا فسيا كتب كلو بكيندا alaka dono fanye sumuro makono klitan laban kono kan lailatul qadr yino kono no ya ayamu lautiri kilam wani kele wala kilam wani saba wala wani duru wala shu wala kilam wani kono don shu no ya sili shi alaka ko kan lailatul qadr yino shu no kono akala ka tamashiya unfa tamashiya munumbe ni ba do ni shuni na ko ni shuye lailatul qadri ala ta tamashiya unfa sallallahu alaihi wasallam ni shuni mana se mabu chasri ala welela ko wale kalana shufan na flasila singi tugula sadaqati bola nekela wala sai ka ni shuyi na faso sigatala kana ga law tala shuyi to da ko da take shu san kolo bellati meleka o goro shumina o de lailatul qadr shuyi kasura Allah ta'ala madanike sanwoti duguroti fuiti ala la tiya klanga ban san bachama lallati min lawhul mahfuz dila mai Allah ta'ala kan lati wallahi o ka tara lawhul mahfuz la ka tin meleke uma samau dunya la o ka tinna ya duguroka jonga ngalalu ka kibariyala o be ke ala fe ka lailatul qadr shuma lati shu mun ya koroi
Allah ta'ala ya su fasari ala karai su yana hera kama ala ya suna no ji alqur'an kono ka sura to da ko latiga shu wati ya ba fa ala kira ko inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr khairun من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أنا قال أكرم عليه الصلاة والسلام أقول إنا أنزلناه في ليلة القدر أقول محمد لا الله تعالى يدينك ليلة القدر الشولى ليلة الشوي ألا يمنجيك بليلة الشوى القرآن من فلان الإسلامية دستوري الإسلامية بكتولا كوكا كاي الإسلامية كيو تايرو نوي القرآن الله تعالى القرآن تجيك بليلة القدر قلنا بلنا والمحفوظ لا kana na ya samulo forola jibrilatu ma ta yin doli tadrijiyan ka jigile ala kiraka sura ni sura aya ni aya ni ko min gera abana no kiri kana nyafu ala kirai jibril ko lebbe jikira ka te samu kan saba ko lebbe be sura ke men sura tan nan ala ya be jikira ka te doli samu kan saba ko أقول لك تجيني كما لو المفوزلا أنا لا يسامر فلولا وذكرك بليلة القدر على قال كلامك وما أدراك ما ليلة القدر محمد مسا بين الدنيا لا تنشولا ليلة القدر سوري الله تعالى من يفعل كري كابن يفعل كري كاف سمج يفعل كري الله تعالى تكمل أقول ليلة القدر خير من 1000 شهر أقول لما لا تكشوتو نو ليلة القدر شوي الله تعالى باشوكلي كاف سني كلو بكري ليه كلو بكري جاتي abeta be san bisheki ani san saba ani kalo fila dogo ani kalo saba webe adamaden kuturu shi dafalema shukere mi niya so niya bato ka kono ka bato baraji abe ina fo man ni san bisheki ni sabake ibe ka ala bato ma ala kota ko lelatul qadri shu nafawi Allah ta'ala kala ka tugu kuma ina tuguni akwai tanassalul malaika akwai lailatul qadri sunna si ko malaika be jigi ne na fara ko tanazzalu ko ko ta ku be jigi mo fere malaika be jigi ne do be jigi do be yele be jigi lailatul qadri sunna والروح فيها ملكه درنتده ونو كنتي له روحي مفسر دوغو روح كو جبريل ده دوغو ملكه كنتي دوغو ايكو روح فلا ادم ملكه na mana ka fe Allah ta'ala ko ni mلكه nunu be jigire lailatul qadr shu ko ruhu be ku cera ni jigire lailatul qadr shu Allah ta'ala ko salamun hiya ملكه من بتجي كشيدي ليله القدر شو بتجي هيدي ليله القدر شو وبتجي على يافدلي على كرامنتوني ليله القدر شو حتى مطلع الفجر فوق تاسي فجر كده تشيما قلنا ليله القدر نعم دونغلا واشو بدامنه ادول لغزرا كليب بيني فوق تاسي افجر كده تشيما مثلا لا تكلم غنون بلا شولا الله تجي يكو شولا ليلة القدر نعم دون ليلة القدر لا فرق عشو كابي بيلا انزل جينا وليلة القدر شو دمرني فرق تاسي فجر ما إذا واتي كيوكو على ويللا على بطولا على يافدللا نيو هيرسو أبينا فيسا بيشي نسبكالا نبوين بلا على كرانا منتون درون sallallahu alayhi wa sallam ولا ليلة القدر لا تلاشو شو قوان سانتي سمرة ريليا جتمني
alakira ko alayhi salatu wassalam k'a daminɛ sunkalo tile fɔlɔ ka n'a bila sunkalo tile 29 su wala kelen a tile 30 su o su b'a kɔnɔ a su kelen o kelen k'ale Muhamadu manto min bɛ kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma o de ka ca ala b'ale Muhamadu manto min garanti alijinɛdenya kan sunkalo su bɛɛ la k'o de kɛ nka Lailatul Qadri su ta k'o de ka bon a bɛɛ ye o de kosɔn kira y'a ladi k'a fɔ an ye k'an ka Lailatul Qadri ɲini sunkalo tile 10 laban kɔnɔ mais tile 27 min filɛ n'an b'a minɛ k'a ka su ɲɛnamaya ka wajilikɛlaw sigi a la ka kɔrɔlɛkɛlaw jiri a la dalu b'an bolo a la n y'a d'i ma siɲɛ caman alakira ka sahabaw tɛmɛna o ye Lailatul Qadri su ɲini sahabaw y'a sabati n bɛ sahaba kelen f'i ye i ka taa ɲinini kɛ i k'a ɲɛɲini i k'a faamu alakira bɛnɔgɔkɛ den n'o ye Ibn Abbas radiyallahu anhu alakira ye duwawu kɛ o min ye k'a ka bonya jira ka b'a den ma ka ala deliya ye ala n b'i deli i ye gindo min kɛ kuranɛ la i ye hikima min kɛ kuranɛ la ala n b'a ɲini fɛ i ka kɔrɔ n'a faamu bɛɛ di nin den ma Ibn Abbas alakira ye duwawu k'a fitini dɔnnikɛlaw b'ale de wele ko habrul umma mantonw la fitinɛ yelen o ye Ibn Abbas ye ale ko a ka kumakan dɔw la ko Lailatul Qadri ale ye min kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ sunkalo o sunkalo n'ale y'a sun ale ye min jateminɛ alakira kɛlen ka Lailatul Qadri taamasiyɛnw fɔ k'a fusamanciyaw fɔ a ko ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ sunkalo o sunkalo tɛmɛna k'ale y'a ye Lailatul Qadri kɛra a caman na ka bɛn sunkalo tile 27 su ma o kosɔn dɔnnikɛlaw ye nin kuma in ta tile 27 su in k'o k'a dalilu dɔ ye n'i y'o kuma ta k'o ye hadisa ye k'o ye dɔyifu ye an k'o bila an ka na kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ sura min jiginnen filɛ n'o ye Lailatul Qadri n'o ye latigɛ su ye n'i taara sura yɛrɛ kɔnɔna lajɛ Alahu Taala bɛ su in tɔgɔ répété siɲɛ 3 Lailatul Qadri o y'a fɔlɔ wa ma adraka ma Lailatul Qadri Lailatul Qadri khayrun min alfi shahr donc sura in a kɔnɔna la Alahu Taala ye su in tɔgɔ fɔ siɲɛ 3 kuranɛ ka gɛlɛn namuru n'i bɛ kuranɛ kalan f'i ka tadabburu kɛ i ka miiri i ka hakilitigi ye o de kosɔn kuranɛ kɔdima yɔrɔ Alahu Taala ko jɔn ma maa si tɛ kuranɛ in dɔn k'a kɔrɔ faamu illa ulil albab fo hakilitigiw maa minnu bɛ yen n'u hakili juru carilen don kuranɛ n'i y'a lamɛn kuranɛ k'a kalan kuranɛ k'a faamu kuranɛ k'a kɔrɔ dɔn i bɛ hikima caman sɔrɔ donc Ala Taala ye su in tɔgɔ fɔ sura in kɔnɔ siɲɛ 3 n'i y'a jateminɛ kumakan dacogo la n'i ko Lailatul Qadri arabuw k'a ma ko kelma tubabuw k'a ma ko mot n'i ye mot in divisé k'a kɛ lettre ye arabuw ko k'a kɛ harifu ye Lailatul Qadri n'i y'a kumadenw fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn lettre den 9 de ma bon lettre den 9 su in tɔgɔ kuturu bɛ bɛn o ma ala y'o nati kuranɛ kɔnɔ sura in yɛrɛ kɔnɔ siɲɛ 3 a dɔnnikɛlaw y'a ye k'a fɔ gindo dɔ bɛ nin ɲɛ koyi Alahu Taala ye su in tɔgɔ fɔ n'i ye lettre ninnu décomposé k'a bɔ ɲɔgɔn na a bɛ bɛn 9 lettre ma 9 sigiyɔrɔma 3 kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma 3 ye joli o ye 27 ye donc o gindo min bɛ Lailatul Qadri la ko sunkalo tile 27 don dɔw taara nin kan ka nin ta ka baara kɛ n'a ye ko Lailatul Qadri 27 ko nkalon tigɛ o sura kelen in kɔnɔ tuguni n'i ye sura in kalan ka na se ɲɛfɛ Alahu Taala b'a fɔ tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya i bɛna se hiya min ma ni arabukan na cogo lajɛ ka kumadenw sigi cogo lajɛ n'i bɛna kumakan fɔ walasa ka kuma ka valoriser i ka kuma ka ɲa ka to ka sigi kuma kelen ka siɲɛ 2 kuma kelen kɔnɔ wala siɲɛ 3 kuma kelen kɔnɔ o b'i ka kuma dɔnbaliya de yira kuma dɔ i bɛ kuma taamasiyɛn nati ni kumaden wɛrɛ ye kuma bɛ faamu ni min ye o ka kan bɛ nin kelen de ma bon arabukan na hiya min nana hiya bɛ ka kuma Lailatul Qadri kelen de kan o la n'i ye sura in bɛɛ jateminɛ lettre tɛ dɛ k'a ta mot par mot i bɛna se hiya in ma hiya in bɛ bɛn sura in lettre 27 de ma hiya in dun bɛ ka su in de fana kofɔ
donc dɔnnikɛlaw ko k'o hiya ye min bɛ ka su kofɔ ne bɛnna 27 ma ko b'a yira k'a fɔ lailatul qadr 27 ko nkalon tɛ donc nin kumakan dama ninnu de kama maaw ye sunkalo tile 27 minɛ k'a su ɲɛnamaya k'a kɛ ala bato ye k'a kɛ ala tanu ye o kɔrɔ tɛ k'an tɛ ɲinini kɛ tile 10 laban kɔnɔ dɛ. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an y'an kunda Musabugu an karamɔgɔ Ustazul Fadir Dr Adam Nuhu Tarawele ale ye wajuli kɛnɛ belebele sigi a ka misiri kɔnɔna la min sɔrɔla ale ka wajuli kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. N'a bi suba dɔ silamɛw n'o de ye Laylatul Qadr Allah subhanahu wa ta'ala ye su min kofɔ kuranɛ kɔnɔ sura la n'a bɛ fɔ o ma ko suratul Qadr Allah ko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf shahr tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ min b'an bolo a y'a 200 kɔ ko kuranɛ a y'a bɛɛ lajɛlen a enregistrelen a sɛbɛnnen a kumakan bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ale Allah subhanahu wa ta'ala ka lawhul mahfuz la n'a bɛ fɔ o ma ko tableau d'affichage latigɛ bɛɛ sɛbɛnnen don walanba min ka Allah subhanahu wa ta'ala bolo jɔn y'o fɔ an ye ala kira sallallahu alaihi wa sallam jɔn y'o fɔ an ye ala yɛrɛ ye lawhul mahfuz tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ kira ka sɔrɔ k'a walawala n ye ko lawhul mahfuz ko mun de don ala kira de y'a walawala n ye n'o tɛ kuranɛ b'a tɔgɔ fɔ de fi kitabil maknun fi lawhil mahfuz ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ta kuranɛ kɔnɔ de mais lawhu ye mun ye lawhul mahfuz mun don lawhu bɛ arabukan na lawhu ye plaque de ou tableau blackboard a bɛ tableau finman min bɛ bila kilasi kɔnɔ ni sɛbɛnni bɛ k'a kan tableau minnu bɛ dulon service daw la ni affichage bɛ nɔrɔ a kɔnɔ ni ko dɔ bɛ service la ou bien décision dɔ taara a bɛ nɔrɔ a kɔnɔ donc école baw baarakɛyɔrɔ baw bɛɛ ye o ɲɔgɔnna de programme k'o ɲɔgɔnna labɛn k'a bila i ka service la hali misiri dɔw la i b'a sɔrɔ a tableau dilannen bɛ seli heure b'a kɔnɔ suntigɛ heure ni sun don heure b'a kɔnɔ o ye adamaden hakili ye min ye mais ala kira ye lawhul mahfuz fɔ ko diɲɛ danna don min na fo ka taa diɲɛ wuli a fɛn bɛɛ a adamaden n'a jinɛ a pan kamana n'a fofondisi kan a fɛn bɛɛ lajɛlen a ji jukɔrɔfɛn n'a gerekanfɛn planète fɛn fɛn bɛ yen planète bɛɛ kɔnɔ ko a bɛɛ poids a bɛɛ mizan a kan ka bɛn fɛn min ma ala y'a bɛɛ latigɛ k'a don min kɔnɔ a bɛ fɔ de ma ko lawhul mahfuz o lawhul mahfuz in fana kuranɛ b'o de la tawreta b'o de la injila b'o de la zaburu b'o de la sufi ibrahima b'o de la donc adamadenw an bɛ kuma min fɔ an bɛ nafolo min sɔrɔ an bɛ bana min kɛ an bɛ den minnu sɔrɔ an bɛ place minnu sɔrɔ an bɛ jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ an bɛ ɲɛtaga minnu sɔrɔ avancement minnu sɔrɔ an ka baarayɔrɔw la an ka boutiques kɔnɔ an ka services la an bɛ patron minnu bolo nin bɛɛ lajɛlen latigɛlen don ka sɔrɔ an yɛrɛ mana tiɲɛ k'a bila en application en exécution mɛlɛkɛ de dilannen don ala bolo subhanahu wa ta'ala min bɛ o kɛ donc wala in kumakan nana di ala kira ma cogo di a jiginna fɔlɔ de a document dafalen ka na bila archive bila yɔrɔ la dɔnnibaga dɔ ko san kaba sabanan dɔw ko san kaba wɔɔrɔnan dɔw ko k'a jigin ka na diɲɛ kaba fɔlɔ in ka sɔrɔ k'a kɔnɔ kuma ta k'a di ala kira ma munna caman petit à petit selon les circonstances et les problématiques. Ni ko min nana dɔ bɛ taa Jibrila bɛ n'o kuma fɔ ko ala ko k'i k'a fɔ ko a bɛ dilan nin cogo in de la ni sariya min bɛ jigin a kuranɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a tila k'a kɛ tilayɔrɔ 3 ye partie dɔ bɛ a la o bɛ sariya dɔrɔn de fɔ
n'i ye nin kɛ n bɛ nin k'i la n'i ye nin fɔ nin kan ka kɛ tan n'i ye nin kɛ tan nin layidu kan ka sara n'u bɛ nin ci ka kan ka bɔ walima nin ko in kan ka kɛ walasa ne Ala bɛ yafa i ma o sariya n'o loi kuranɛ parti kelen y'o ye kuranɛ parti filanan o ye histoire nabi ɲuman dɔ tɛmɛna a tɔgɔ tun ye ko Adam Ala ye min fɔlɔ dan k'a kɛ Adama ye donc a danna cogo min na Ala y'o lakana a y'a dilan cogo min na ka na ni fiya la ani mɛlɛkɛw cɛ a y'o lakana o b'a kɔnɔ ale ye nabi ɲumanw ci ka na ka dugukolo pɛnpɛn ni olu ye k'a fɔ ko bon ne Ala y'aw ci walasa aw kana ne représenter ne nɔlabila de kɛ dugukolo kɔ kan a ka tilebangaciya don adamadenw na a k'a fɔ adamadenw ko ne Ala bɛ yen ko wa ni min ye ne Ala bato n b'i don n ka nɛɛma kɔnɔ ni min banna ne Ala la n b'i don n ka tasuma kɔnɔ donc o nabi ɲuman ninnu dɔw nana o y'a fɔ ma ko fatɔw don ko lagalakatɔw don k'u nana ko jinɛ de y'u fifa dɔw nana fɔ ko k'an ka boliw n'an ka kɔrɔtɛw de sera a la donc u y'o nabi ɲuman ninnu saboter k'u lagosi olu sabotelen n'u lagosili Ala y'a ka preuve yira k'a fɔ ne ye min ci aw ma n'aw banna a la ni aw ma sɔn a ma n bɛ nin de k'aw la a ye dugukolo melekeli dɔw a ye dugukolo wuli dɔw a ye fiɲɛ gɛlɛn bin dɔw kan a ye dɔw to ci la k'olu bɛɛ lajɛlen halaki dɔw bɛ yen a y'olu kisi dɔw bɛ yen a y'olu jeni tasuma la dɔw bɛ yen mɛlɛkɛ pɛrɛnna mɛlɛkɛ pɛrɛnkan ye olu ni tigɛ donc o manto minnu tɛmɛna olu ka histoire k'a fɔ kelen kelen k'a sarada ɲɔgɔn nɔfɛ ka na a bɛ fɔ o ma ko tarikh donc kuranɛ a partie sabanan a partie filanan ye nin de a partie filanan a partie laban n'o y'a sabanan ye walima n'i y'a daminɛ o la a bɛɛ ye kelen o ye Ala kelebaganciya ye k'a fɔ ko dɔgɔmu a bɛ fɔ o ma ko Ala kelebaganciya akida n'a bɛ fɔ o ma ko tawhid ne ye Ala kelen pe de ye fila tɛ ne ye saba tɛ n ye den tɛ n bolo muso tɛ n bolo wa n dépendant tɛ foyi la mɛlɛkɛw kɔni bɛ n bolo wa n ye aw adamadenw da n ye jijukɔrɔfɛnw da ka gerekafɛnw da mais a nafa a bɛ fɛn o fɛn kɛ ne Ala ye a bɛɛ nafa bɛ se aw de ma n'a ye fila fara ne Ala kan don o don ka ne Ala kɛ fila ye n b'aw ta tiɲɛ k'aw mago sa k'aw bila tasuma kɔnɔ sabu na ne tɛ fila ye ne ye kelen pe de donc kuranɛ partie saba banna et je vous rappelle a fɔlɔ-fɔlɔ o ye sariya ye sariyaw bɛ fɔ a filanan o ye histoire ye a sabanan o ye Ala kelebaganciya ye o de la Ala kelebaganciya yɔrɔ in de ka bon dɔnnibagaw bolo ani cidenw bolo ka tɛmɛ a bɛɛ kan wa o de ye kuran diinɛ ye diinɛ bɛɛ bɛ wurule fɛn min kan kullukum antum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun a bɛɛ bɛ munumunu point kelen min kan o de ye k'a fɔ Ala ye kelen ye ciden fɛn fɛn nana dugukolo kan k'a si ma Ala filaya fɔ a si ma tironité fɔ tironité nana diinɛ min na o nana a prophète talen kɔfɛ donc Ala ko kuran kɔnɔ ko ne bɛ ci ka na n ka kelebaganciya de fɔ dugukolo kɔ ka mɔgɔw ye u ka sɔn a ma wa ni mɔgɔ mɔgɔ ye fila fara ne Ala kan n b'i halaki n b'i ta tiɲɛ lahara don fo ni tubira ka bɔ a la dɛ o de kama a fɔra kira bɛɛ ma ko balimamaw kira bɛɛ fɛnɛ nɔfɛ tugubagaw a fɛr'u bɛɛ fɛnɛ ma ko balimamaw donc kuranɛ kumakan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jigin don min na o don su de ye bi ye n'a bɛ fɔ o ma ko Laylatul Qadr Ala y'a ka tila o kuranɛ kelen in kɔnɔ a jiginna don min na k'o fɔ wa événement min don a bɛ répéter chaque année Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ye Ala deli o de la Jibrila nana Ala kira ma ka na kuranɛ kumakan di Ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam laban min na n'a nana Ala kira ko a ma ko n terikɛ Jibril ayiwa ne ka wagati bɛ ka surunya ne ko ni ne taara e tɛna dugukolo kan bilen yan o ye e jiginni Ala ye e da k'e bonya k'e kɛ mɛlɛkɛw ka patron ye e tɛ jigin dugukolo kan bilen wa
ako Muhammadu ne bɛ jigin dugukolo kan ni e taara Ala ye bonya dɔ k'i manto ɲɛ n bɛ jigin o don o de ye Laylatul Qadr kuranɛ jiginna don min na dɛ o don n'o ɲɔgɔnnaw sera o anniversaire ne fana bɛ na dugukolo kɔ kan ni sanfɛ mɛlɛkɛw bɛɛ bɛ na o don donc o de ye suratul Qadr n'o ye inna anzalnahu fi Laylatul Qadr donc a sura yi ko nin sura in tant que nin bɛ kuranɛ kɔnɔ ne Jibrila tɛ fama i ma tɔw ma san kɔnɔ n bɛ na o ma su kelen a su bɛ se ka varier a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ko ni mɔgɔ min b'a ɲini n'i bɛ fɛ ka bɛn n'o don ye a su kelen Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko san 80 ni san 3 ni kalo 6 ko i ka Ala deli Fatiha tabo kelen dɔrɔn dɛrɛmɛ kelen dɔrɔn dilen Ala ma k'i sigi k'i tulomajɔ dɔrɔn k'i hakili jagabɔ k'i yɛrɛ di Ala ma k'i hamiw fɔ i diɲɛ ɲumanko ani lahara mako k'a fɔ Ala ye a su kelen kɔnɔ ni bɛnna heure kelen ma a minute kelen ma a b'i komi i ye san 80 de kɛ o alabato donc Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko a manto ma ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka bɛn o don ma k'i k'a ɲini finuti chiffre impair la ni sunkalo jɔra kaban n'a sera tile 20 ma kaban tile 21 tile 23 tile 25 tile 27 tile 29 ni tile 5 i jija i kana sunɔgɔ o don dɛ i jija o don min i ka taa i tɔ la n'o kɛra lala polisi min fɔra Ala fɛ Jibrila nali min bɛ kɛ mɛlɛkɛw bɛ jiginni min kɛ k'a daminɛ tile bɔyɔrɔ fa yɔrɔ kɔrɔ ni tile bi kɛrɛ ka ni bani ka dafɛn bɛɛ seereya kameraw jɔlen ma anw na cogo min na mɛlɛkɛw ka kamera jɔlen don misiri bɛɛ kɔnɔ tan minnu bɛ k'u seli minnu sigilen don wajulu la minnu nisɔndiyalen don minnu bɛ kɔlɔsi kan minnu b'u ka so dibifin na i bɛ lahalaya o lahalaya mɛlɛkɛw b'a ɲɛ b'a bɛɛ hatta matla al-fajr fo ka taa fɔ ko salatu khairu minan nawm ni salatu khairu minan nawm sera Jibrila ma fa mɛlɛkɛw ma alumu a ye wuli an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ segin n'a kama ye k'i sigi alikaba la n'a nana alikaba la a bɛ mɛlɛkɛ bɛɛ wele mɛlɛkɛ fɛn fɛn jiginna dugukolo k'a don ka na Laylatul Qadr dɔrɔn festivité la a nisɔndiya la a b'a fɔ ko bɔn aw ka yɛlɛ Jibrila yɛrɛ bɛ yɛlɛ mɛlɛkɛ tɔ bɛɛ bi pan a nɔfɛ bɛɛ bɛ taa o su de ye an bɛ bi ɲɔgɔn na ye prévu caman nana sahabaw tile la Alakira tile la dɔnnibagaw minnu bɛ chiffre dɔn u caman ye calcul kɛ k'a fɔ ko Laylatul Qadr bɛ bɛn tile 27 o prévu caman bɛ kitabu kɔnɔ dɔnnibagaw y'o calcul kɛ dɔnnibagaw y'o jatew fɔ o bɛnna ma siɲɛ caman Alakira n'a ka sahabaw tile la wa Ala ye fɔnisere de ye subhanahu wa ta'ala a bɛ maloya k'a ka jɔnw la maloya mɔgɔw ka nin jɔliba in kɛ misiriw kɔnɔ ka nin sigiliba in kɛ wajulukɛ kɛnɛw kan ko Ala b'olu bolo bɔ a la ayi o Ala tɛ Ala ye donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ Laylatul Qadr Mali Ala ka Mali suma Ala k'an ka jamana jɛya Ala ka kira bɛɛ dugawu k'a ka jamana di an fana bɛ dugawu kɛ an ka media mɔgɔw k'u fo minnu bɛ ka yaala bi su in na a bonya n'a barika ka yaala ka karamɔgɔw ka kibaruyaw ta ka dɛsɛ diɲɛ bɛɛ k'a lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka telesoba min filɛ nin ye n'o ye Serifula TV belebele b'an ɲɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma a ka initiative bɛɛ ka ɲi a ye fɛn fɛn ta silamɛya tali ni silamɛya ɲɛtaga la Ala k'an n'a dɛmɛ Ala k'an n'a dɛmɛ a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen a n'a sotigiw a musow bɛɛ lajɛlen ya Rabbi a n'a ka kalandenw minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen Ala k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛbaga ye Ala k'an kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala k'an kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ cɛbaw la an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan san fitinɛ minnu tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ Ala ka yafa an ma Ala ka nin k'a bannen o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an y'an kunda Saranbugu kan an karamɔgɔ Ustazul Fadil Mohamed Keita ni bɛɛ lajɛlen ko ko juru karamɔgɔ den ale fana wajuli kɛnɛ belebele sigi min sɔrɔla ale ka bilasiraliw la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ ayiwa alhamdulillah a bɛ Ala fo k'Ala barikada ka sɔrɔ kɛ a kuntigi kan n'o de ye
سيد ساداتي نور الأنوار مهدي الأسرار محمد التيب القلوب والدوائها صلي على محمد وعلى آل محمد وسلم بيشونا أملا تكشولا سنة يقول وبتتنكا لا تنقدري شمان بوناي على كمانا كورانا كمو سورة القدر الله على كورانا كمو واي على يجيلي كشومنا ولا تكشولي أقول ما لا تكشولو ودي شوي شوي هيك أبوني كارو بكري على بطوي الله أكبر سبودي سبودي ملكاو بيجي شومنا ودي بيشوناي ملكاو تيجي كوفي ملكا كولي نو أوي وهو فيها ويملك كولي نو يجي لاي كوبي جماعة الله أكبر جميلة بنا يجي تكوكوكا نين يلا تقدري بانا فرصة ولا تقدري أتجي تقولوا الله أكبر سبودي سبودي نوبينا على فم ملكا نونينا أين على كالجنوب لاجي bi suna de latige shui ne ala ka jɔn filɛ a ko ne ala ka na adama min la o adama denw de filɛ nin ye bi ne ala ka dugukolo kan k'u ka sunɔgɔw to yen k'u ka sidilanw bila k'u ka so to yen ka n'u sigi k'u bɛna ne ala wele bi su in na n'o ye latige su ye mɛlɛkɛw a ye jigin fɛn min ko b'u ye a k'a d'u ma u mago bɛ min na a y'a d'u ma fɛn mana latigɛ min ɲini a y'a d'u ma ɔ ko bɛ jigin fo ka na se waati jumɛn ma fo ka na se fajiri kɛnɛ ji kuma ma bi su in na ala ye bonyabaw ye jumɛn kɛ kɔrɔnɛ jiginna bi su in na de o de kama an ka fɔlɔ dɔnnibaw b'a ko kutibu su kutibu su tɛ dɔwɛrɛ ye kɔrɔnɛ su kɔrɔnɛ jiginna kalo min kɔnɔ su min na o ye laylatul qadri su de ala ye kɔrɔnɛ di ala kira ma k'a bɛ sunkalo de ma kɔrɔnɛ jiginna sunkalo de kɔnɔ ala y'o bonyaba kɛ ala kira Mustafa ye ɔ latigɛ su min n'an b'a la Allahu Ta'ala min mɛlɛkɛw bila ka na olu nana ka na don daw la ka mɔgɔw lajɛ hami min b'an na an bɛ fɛ ka min fɔ ala ye olu nana ka na o bɛɛ lajɛ k'o ban silamɛw ala bɛ kɔntan na anw ye n y'a fɔ a ye sisan ko su in a natala ala fɛ ala y'a di kira ma ko kira ka latigɛ su di a mantow ma latigɛ su dira anw de ma latigɛ anw de ma san kalo ye 12 de mais ala ye kalo 3 bɛ yen ala y'o kalo 3 bonya a y'ale ala ka kalo kɛ arajaba ye o y'ale ala yɛrɛ ta ye sunkaloman kɔnɔ n'a b'a ko sahabanu o su tilancɛ n'o b'a ko nisifu sahabanu sunkaloman kɔnɔ tilancɛ o su mɔgɔ minnu y'u ka hamu sigi ala ko mɛlɛkɛw ma a y'u ka batakiw ta ka n'a d'u ma o sunkaloman kɔnɔ o de ye ala kira ka kalo ye ɔ kira ko ala e ye i yɛrɛ ka kalo fɔ n'o ye e ala ka kalo ye ne ala kira ka kalo fɔra nka ne manto n ka kalo ye jumɛn ala ko kira ma a ko n ye sunkalo di e ma i k'o di manto ma o de ye kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun o de fɔra nin kama su kɛra wajibi anw kan i n'a fɔ a wajibila mantonw tɛmɛn'u kan cogo min na mun kama la'allakum tattaquna anw ka kɛ ala ye sira ba ye
o de kama ala kira ko ko ni sunkalo kalo jɔra ko koba wɔɔrɔ bɛ yen ko ala b'o di kira manto ma ko koba wɔɔrɔ ala b'o di kira manto ma sunkalo kalo mana jɔ ala y'o mɛlɛkɛ dɔ ma i ka hinɛ ɲɛda kɛ ka ala ka jɔnw lajɛ kira manto lajɛ fo ka taa sunkalo ban o mɛlɛkɛ b'a ka sunkalo su fɔlɔ o b'a ka hinɛ ɲɛda kɛ ka anw lajɛ fo ka taa sunkalo ban o tɛ kɛ kalo seegin ni sunkalo tɛ o latigɛ su o ka o de kɔrɔ n'o ye laturu kadiri laturu kadiri a natara mun na n ye aya min fɔ fo n y'a kɔrɔ fɔ bamanankan na ala jɔnba dɔ de tun bɛ yen diinɛ kangara ka k'i kunu a tɔgɔ ko Samawulu Lagazi Samawuna a ye kalo 1000 de kɛ a bɛ ka kafiri kɛ dɔw ko 3 kelen bɛɛ y'i ta fɔ a la mɛ kalo 1000 a y'o kɛ a bɛ ka ala ka diinɛ baara kɛ seconde t'a la minute t'a la heure t'a la a bɛ ala ka baara kɛ kɛcogo o kɛcogo a bɛ ala ka baara kɛ a ma sunɔgɔ a ma dɛsɛ a ye kafiriw kɛlɛ k'u kɛlɛ k'u kɛlɛ kafiriw kɛlɛlen Samawulu Lagazi bolo o ye mun kɛ o ma se Samawuna ma ni kira de kɛra Samawuna ka kisa fɔ han o ma se Samawuna ma o ma se Samawuna na o ye mun kɛ o ye fɛɛrɛ fɛn dilan ko Samawuna Lagazi minɛ n'a ye k'a kɛlɛ n'o ye o fɛɛrɛ ma marché o ye Samawuna muso de ɲini ka n'a yɛrɛ furumuso o y'a muso wele ko muso kana muso nana o ko muso ma i cɛ a sera ka anw kɛlɛ kalo 1000 a y'anw kɛlɛ cogo bɛɛ la nka an b'a ɲini i fɛ i k'i cɛ minɛ cogo ɲini ka d'a ma Samawulu Lagazi muso taara ka taa cɛ Samawuna nɛgɛ a ko Samawuna ma ko kafiriw k'u dɛsɛli la n'u ye jɔrɔkɔ bila nɛgɛ jɔrɔkɔ n'i b'a siri n'o ye n'a ko Allah jɔrɔkɔ bɛ tigɛ n'u ye juru kɛ k'a siri n'a ko Allah juru bɛ tigɛ n'u y'a minɛ ka ko b'a a minɛw bolo la ni Samawuna ko Allah o yɔrɔ bɛɛ a bɛ tila o la a bɛ turu jugu la Samawuna turu jugu la o y'a muso caman muso taara y'a fɛ yen muso ko a ma ko Samawuna ko yala fɛɛrɛ jumɛn de bɛ sɔrɔ e la i ka gindo ye jumɛn i ka gindo fɔ n ye a ma sɔn siɲɛ fɔlɔ la k'a ka gindo fɔ muso ye mɛ muso y'a nɛgɛ mɛ Samawuna t'a dɔn ko muso ni kafiri ninnu bɛɛ bɛnbɛn bɛ a kama a t'a dɔn a ko muso ma i mɛnna n dara dɛ tile joli ye nin ye don o don i bɛna ko n ka gindo don o don i bɛna ko n ka gindo ɔ bi nasa n b'a f'i ye ne Samawuna muru tɛ sen na bere tɛ sen na marifa tɛ sen na n'i ye don jɔrɔkɔ la n b'a tigɛ n'i ye ne Samawuna don juru la n b'a tigɛ n'i ye koko dan kan n bɛ yɛrɛ bɔ a bɛɛ la mɔgɔ tɛ se kɛ n minɛ mɔgɔ tɛ se n'a fanga na fanga min b'a la mɔgɔ tɛ se a la o ko Samawuna ma a ko muso ma a ko nka ne ka gindo ye min ye o bɛ ne kunsigi de a ko ale ka gindo y'a kunsigi de a ko ni maa min y'ale kunsigi jamanja in ni maa min y'o tigɛ o kunsigi in tigɛ k'ale siri n'o ye k'a bolo siri n'o ye ale tɛ se k'o de fori ka bɔ a yɛrɛ la Samawulu Lagazi a ye nin fɔ a muso ye muso wulila o yɔrɔ bɛɛ muso bolila ka taa ko kafiriw ye a ko kafiriw ma a ko n y'a ka gindo sɔrɔ a ko n ye gindo min sɔrɔ ne jɛra a minɛni o fura o y'a kunsigi de ye n'a sunɔgɔra n b'a kunsigi tigɛ ka na d'a ma a bɛ taa minɛ Samawulu Lagazi nan'i da ka sunɔgɔ muso nana ka na dalen kunsigi tigɛ kunsigi jamanja belebeleba 2 ka n'o tigɛ ka bɔ a kun Samawulu Lagazi wulila k'a sɔrɔ a kunsigi tigɛ ma i tigɛ dɔ kɔnɔ a kulela a ye cɛkulu kɛ a kulelen kafiriw nana ka na kuli o ko Samawuna e ni kɔnɔw ni bi i tɛ taa dɛ u y'a minɛ o la k'a sen n'a bolo siri ka taa siri yiriba dɔ la ka dugu bɛɛ wele ka na
Sauna sirle ko dugu bɛɛ ka muru ta u ka dɔ tigɛ a sogo la u ma fa dɛ a sirilen dɛ dugu bɛɛ ye muru ta ka na ni min y'a sogo tigɛ o la tasuma na k'a jeni a yɛrɛ jɔlen ɲɛna ɲɛnama k'a sogo dun a ni waati sera a b'an siyan de ala k'a bɛ saba ma o y'o de kɛ samawuda la k'a sogo tigɛ tigɛ k'a sogo bɛɛ tigɛ k'a ban pewu nka o bɛɛ y'a tabaara ko Allah a ka limaniya bolo ala k'ala yɛsɛ u y'a sogo tigɛ ni min y'a tigɛ fo k'u kɔnta u b'a sogo tigɛ k'a la tasuma na a yɛrɛ ɲɛna k'a sogo jeni a sogo mɔni u b'a ɲimi a yɛrɛ jɔlen ɲɛna Sauna secogo de filɛ tan o Sauna gazi nin kɛlen ala ko ala kira ma ko cɛ in ka gindo min ni muso y'a di o de kosɔn nin y'a sɔrɔ mɛ mɔgɔ ma ko sini kɔnɔ dɛ Sauna sogo tigɛlen k'a ban k'a tɔ ta kunkolo ye u y'a sogo bɛɛ tigɛ dɔrɔn kunkolo dɔrɔn ye kɔnɔ a kolo a ko Allah e bɛna sogo de to ninnu bolo ta ne ye nin baara kɛ ala ne ye nin sɛgɛn e bɛna to ta a kulelen so min n'u b'a kɔrɔ so min kɔnɔ dɛ so de nana firi k'a firi u bɛɛ donnen waati min ala ma fɛ u ye dɛ f'u bɛɛ donnen ka so fa waati min dɛ so nana wurubaw da la maa si ma bɔ yen muso yɛrɛ min b'a jaba la bɛɛ sara ye o de kama an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka bato minɛ an b'an profiter a ka micro la k'an ka sirifiya fo n'o ye Sɛrifu Sɔmɔri Hayidara ye ka dugawu k'a ye ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an na ye ala ka si di an ma ala ka kɛnɛya di an ma a bɛ baara min na jamana kɔnɔ an ɲɛ b'a la an bɛ dugawu k'a ye hali bi yarabi ala ka hɛrɛ k'an na ye ala ka a san kɛmɛ caman ala ka di an ma ala k'a di an ma ala kɛra kamana bonya kama sɔrɔ rasulullah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Bamako wajuli kɛnɛ minnu sigira Lelatul Kadiri su n'a sen sera ka s'a kɛnɛ kan nin kun ye olu de ye aw ɲɛkɔrɔ an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu donna ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ makan sanuman minnu fɔra ala k'an kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya san caman Lelatul Kadiri bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin an bɛ fɔ ala ka waati wɛrɛ yira na salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila fala ka chideme nebo tinya wilila dabali jubu kemori